n'i bɛ fɛ ka muso karaba sisan a ka kɛ i sago ye kuranɛ aya in de b'a kɛ. Ni moriw ye muso baara kɛ k'a kɛ n'u dɛsɛla pewu muso min na u bɛ nin kuranɛ aya in de ta o kama. Wallahi billahi n kalina ala la nin tɛ kɛ diɲɛ muso si la fo ala ka karaba i ye. A ye siga tɛ nin na dɛ, nin ye kun faya kunu de ye. N'i y'a kɛ muso la dɔrɔn o y'a kɛlen i sago ye, a tɛ se ka foyi bɔ e ta la bilen. I y'a faamuya? Nini an ka moriw bɛ ala tɔgɔ kirikara minnu di réseau sanfɛ, mori bɛɛ tɛ mais a caman mɔgɔ yɛrɛ bɛ ni ka tigɛ réseau sanfɛ fayida ninnu na. N balimakɛ, n'i bɛ fɛ ka da muso baara la yɛrɛ ni ala tɔgɔ kuranɛ aya in ta kama dɔrɔn n bɛna d'i ma di cogo min na a kɛ ten billahi i b'a ye. Kutilali insan ma akfarahu, o hui i b'o kɔnɔ bonya i bɛ cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ don a kɔnɔ. Min ayi shay'in qalaqahu, o hui in kɔnɔ bi bonya ka cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ don a kɔnɔ. Min nutfatin qalaqahu, o hui in kɔnɔ bonya cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ don a kɔnɔ. Faqaddarahu, o hui in kɔnɔ bi bonya cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ o bi don a kɔnɔ. Summa sabila yassarahu, o hui in kɔnɔ bi bonya cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ bi don a kɔnɔ. Summa amatahu, o hui kɔnɔ bi bonya cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ bi don a kɔnɔ k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma. Fa akbarahu, o cogo kelen don cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma. Summa iza sha'a ansharahu, o hui in kɔnɔ bi bonya cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ bi don k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma. Kella lama yakdi ma amarahu, o hui kɔnɔ bi bonya cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ bi don k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma. N'i y'a sɛbɛn papiye jɛman fila kan nin cogo la, i bɛ sɛ kunkolo ɲini, i bɛ papiye jɛman kelen kurukuru, i b'a sɔɔri ka don sɛ kunkolo da kɔnɔ, i b'a melengeri gari, i bɛ taa bila n tigiɲɛso la. A papiye jɛman tɔ kelen i b'a kurukuru ka gari jɛman kɛ k'a siri, i bɛ dingɛ sen i ka so kɔnɔ k'a don yen. O y'a sɔrɔ i ye muso tɔgɔ don hu ninnu kɔnɔ k'a datugu ani yɛrɛ tɔgɔ. Wallahi billahi n kalina setigi ala bonya na, n'i ye nin kɛ muso o muso la, o muso kelen bɛ tugu i nɔfɛ i b'a fɔ wulu n'a tigi. N terikɛ, n'i bɛ fɛ ka da muso baara la nin kɔrɔbɔ sa, i ye kɔrɔ boli ka tilebi boli. Muso dɔw bɛ yen ni dɛsɛ kɛliw la pewu, karamɔgɔw dɛsɛla, somɔgɔw dɛsɛla, ala tɔgɔ in de bɛ ta kama nin b'a karaba ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ cɛ. Siga tɛ nin na fiyewu. Ni mako b'a la n ka téléphone numéro plus 223 72 24 02 98. Kuranɛ aya do dɛ, i y'a faamuya, fɛn gɛrɛ tɛ, ala tɔgɔ de don. N'i y'a kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ, o kelen de don. O kɔfɛ n y'a fɔ aw ye an ka tugu kuranɛ nɔfɛ, an ka ala tɔgɔ minɛ ka baara kɛ n'u ye, an ka se bɔ a tɔ bɛɛ la. Diɲɛ bɛɛ bɛ ka boli fɛn min nɔfɛ bi o ye nafolo di. N terikɛ, n'i bɛ fɛ ka nafolo gisi k'a sɔrɔ teliya la, karabali la, sura kelen bɛ kuranɛ kɔnɔ, suratul waqi'a, ni o ye iza wakati nafolo baara ye. Wallahi billahi n'i y'a kɛ nafolo ko kama ala bi sɔn a bi nafolo d'i ma. Hali n'i si tɔ ye san kelen ala bi nafolo d'i ma, i bi sɔrɔ ka san. Siga t'a la. A saraka ye sɛ jɛma den 3 de ye, nka ale baara bi kɛ 30 de, nka i b'i ka wari kilancɛ 15 sara fɔlɔ ani ka sɛ den 3 sɔngɔ. An bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara. I bɛ diɲɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, bɛɛ bɛ se ka iza wakati nafolo baara kɛ. A ka teli kojugu, o ye teliya dan ye. Baara jugu tɛ, sitanɛ baara tɛ, conséquence t'a kɔfɛ, kɔlɔlɔ t'a kɔfɛ. I y'a faamuya, i dan ye k'i ka wari kilancɛ n'i ka sɛ sɔngɔ sara. An ka téléphone numéro plus 223 72 24 02 98. N'i y'an wele o numéro la dɔrɔn a banna, i ni garibukɛ yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Ala k'an bɛ sababu ma. Maa minnu ka sababu b'an bolo ala k'olu ɲɛsin an ma. Ala ka laɲiniw sabati, ala ka hamiw dilan. An bɛ dugawu kɛ bɛɛ ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. An b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasanatan